بسم الله وبه نستعين، والصلاة والسلام على الذي جاء بدين السلام ودعا إلى الوفاق وبنى دولة الاستقرار، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تيفي لا جبا وموبيل جريفو نسلم كفولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jumadon fevrier kalo kile 20 ani 4 san 2017 o kɛra don ye Bamako Mali jamana kɔnɔ diɲɛ fantan ani 4 ni ɲinatɛ kɛ don min kɔ. Ka d'a kan an ka Khalifato Tijaniya n'o ye Sheikh Harun Sangare, ale ye suba sigi senga k'a ka alakira kanu an'a ka jamanadenya jira ɲɔgɔn fɛ. A kɛra Babemba salle kɔnɔ. Maaba caman tun bɛ kɛnɛ kan. Su in yɛrɛ bakuruba tɔgɔ dara k'a fɔ ko anw bɛ weleli kɛ ka taa bɛn ɲɔgɔn faamuya ani basigi la Mali jamana kɔnɔ. Bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Mali jamana bɛ waati min na ɲɔgɔn faamuya baliyaw ni bɛnbaliyaw cayalen don fo ka taa se siyaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ani an bɛ mawuludu waatiw fana na n'o ye alakira ka bangeli ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna ye nisɔndiyaw bɛ yira. Sheikh Haruna Sangare a ye nin fila bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan sigida kelen na. Wele bilara maaw ma wa maa caman ye welew jaabi. Maaba caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔ, kabini an ka alimamiw, diinɛ laselaw n'o ye wajulikɛlaw ye, an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw, fo ka taa se an ka laadala mɔgɔw ma n'o ye an ka dugutigilakaw an'an ka jamana ɲamakalatɔnw. An ka marabolo ɲɛmaw fana caman tun bɛ kɛnɛ kan. Minisiriw minnu ma se ka taa olu ka cidenw, minisiri kɔrɔw, an ka debitew, fo ka taa se maaba caman wɛrɛ ma jamana in kɔnɔ an'an ka dafe jamana ma caman wɛrɛ. Kɛnɛ in kɔnɔ hali bi an ka diinɛ dɔnkilidalaw n'o ye an ka zikiridalaw ye, olu ma to kɔ nin ko in na. U caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔna la wa u ye u jɔyɔrɔ fa kɛnɛ in kɔnɔ. An karamɔgɔ Aseyid Badra Ali Haidara n'o ye an karamɔgɔ Aseyid Asherif Osman Madan Haidara denkɛ, ale taara ka taa cɛkɔrɔba nɔrɔ bila kɛnɛ in kɔnɔna la. Folikanw ani seereyaw caman kɛra an ka fangabolo ɲɛmaw fɛ, Haruna kanubaw fɛ, ani maaba wɛrɛw minnu tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ, an ka diinɛ ɲɛmaw n'an ka alimamiw la. Nin kumakan ni laseli ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ, an ka karamɔgɔkɛ yɛrɛ n'o ye Khalifato Tarika Tijaniya Sheikh Haruna Sangare, ale yɛrɛ ye kuma ta ka don alakira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ka bonyaw kɔnɔ. An ye min sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔna la, an ka jɛ an ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. نستعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى الصراط المستقيم وعلى آله أقدر من العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تعالى. على كم بس وما على كم كنجا ala ka limana dama an karamɔgɔw o n'an jɛɲɔgɔnw o n'an baw n'an balimamusow sigi ala ka kɛ hɛrɛ ye, ala ka kɛ hɛrɛ ye. sigi kun ye min ye n'o ye lafiya ye, ala k'a dan ka jamana ma. nin yɔrɔ la kuma kumandan y'an ka kɛ basa ne yɛrɛ karamɔgɔ bi yan nɔ n'o ye Siri Jara ye. Siri Jara kɔrɔkɛ n'ale bi yan nɔ kuma ka ɲi ale da ka tɛmɛ anw kan. anw ye kalanden mais ko ne yɛrɛ ka dɔ fɔ. an b'a dɔn k'a fɔ kira ko de don. i mana kɛ kuma o kuma i b'a baraji sɔrɔ. kira cira ka na ni hinɛ de ye danfɛn bɛɛ lajɛlen ye. o tuma an b'an sigi de k'o hinɛ de barika da, parce que kira yɛrɛ ko ten tɔ maa o maa n'i ma se ka mɔgɔw barika da i se ka ala yɛrɛ barika da. o barikada kɔnɔna na an b'an karamɔgɔ fo o n'an terikɛ n'o ye Haruna Sangare ye. ale n'anw de bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. n'ale ye ɲɔgɔnna jama sigi ka fɔ anw ma ye ale kɔrɔ, anw yɛrɛ bɛ kan ka tigɛ an yɛrɛ la parce que a y'an wele. silamɛya ka kunkɔrɔta de don, jamana ka kunkɔrɔta don. ci b'a kanu kosɔn salasale. بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين
والصلاة والسلام على مفاتيح الكنز الأعظم إفادتك منك إليك إهاتة النور المتلصم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. السلام عليكم ورحمة الله. أم المو أم ألفو ألمي أني نجمع سندلي نشوينا أمي كنا مينغا سانفلا بالا چامانجا بالا دغمانا بالا ngani inana minga ma ino de bisegi ngata ni nana minga ma kene na ibo de sorala ni nana savela no fe ina savela bisegi ni nana achamaje no fe ino bisegi ni nana dugumana no fe ino bisegi donc bebi inna kumbulu bebi ingania bulu ni nyoro chama bi alabola alako jiranina ni ye mogo wole yoro wara mitini yanga dogo ika jamana shinya warata o ka buya ka teme yanga na ala sona mogo bi jabi. Wassalamu alaikum warahmatullah. Ambe ministre Sambel fo ambe nyema fenfe be kene ka ambu fo ministre Tcherno ka représentant Ismaël Sako président ka conseiller dine nyemo fenfe be kene ka amba be fo be bonya banga kumala krenkrene ala monsieur le maire Cheikh Haruna Sangare amba fo aw fenfem nana sal nin kono ambe aw befo kuma caman tɛ ne bolo ne bɛ kuma daminɛ ni min ye o ye Cheikh Haruna Sangare n y'a dɔn sira min kan ne y'a dɔn mɛriya de kɔnɔ n y'a dɔn tuma min na n fana tun ye maire ye n'o ye commune 4 maire ye ne ye n to mɛriya kɔnɔ k'a mɛn ko denmisɛn dɔ ye maire ye Bankas mara la ne ka kɔrɔ n'a ye a bɛ k'a jɔyɔrɔ fa a ka sigida la ne ko n ko n'o denmisɛn bɛ yen fo Bankas fan fɛ a ka kan an k'a ɲini an k'a dɔn mɔgɔ sugu min don an ye ɲɔgɔn ye Moti Sevare n y'a ye a bɛ baara min kɛ a ka commune kɔnɔ a bɛ somɔgɔ sama bɔ n tɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ye nka n ye min mɛn diinɛ kɔnɔ ko mɔgɔ ka k'i ka kin fɛ k'o fana ye limaniya dɔ ye an bɛ se k'a fɔ o wɛrɛ dɔrɔn kama Cheikh Haruna Sangare limaniya b'a la ni y'a faamu fɛnɛ a bɛ manda kɔnɔ bi manda kelen tɛ manda fila tɛ o fɛnɛ bɛ fɛn dɔ yira an ka jamana in kɔnɔ maire min bɛ manda fila kɛ a man ca ni kelen kɛra dɔrɔn o bɛ taa ka bɔ yen dɔwɛrɛ bɛ n'a nɔ la parce que o tɛ ko ɲuman kɛ nka ale ka manda caman o bɛ fɛn dɔ yira donc a ka diinɛ fanfɛla ne tɛna o fɔ dɛ a bɛ min kɛ maaw ye mairiya sababu la n bɛ n banbaw de kan an bɛ dugawu de k'a ye a bɛ o sira ɲuman min kan a ka jija ka to kan ala k'a dɛmɛ o sira in kan wa an dalen b'a la fɛnɛ ala b'a dɛmɛ o sira in kan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ورضي الله عن شيخنا وإمامنا ووسيلتنا إلى ربنا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه. أخونا الفاضل الشيخ العالم المجد العامل هارون سنغري والسادة الحاضرين من أعضاء الحكومة ومن المشايخ والأشراف والعلماء والمحاضرين والمرشدين
وجميع الحاضرين جميعا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبالمو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنكرمغو شريف عبد الرؤوف التجاني نو شيخ تجاني موديني كو أبي ألفو بألاول نماندون ببركة دا علي بسلي على كراكان صلى الله عليه وسلم أباني ألفة على كهيناني بركاني نعمة شامان كي أنغا نمغو نو شيخ أحمد تجاني رضي الله تعالى عنه وتمنين كوفي أكو أوسلام جمعو أبي أو بفو نسلام يا فولي نوي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وتمنين كوفي أبي كمسرة أنكرمغو هارونا سنغريلا أنغا شيخو أبي كمسرة غوفرنمان مامبرو منون بكنكا أبي كمسرة ولولا دوني باوني الماميو أني كرمغو ني مشايخو منون بكنكا يانو أبي كمسرة وبلا جيرنا أبي بنيا بكمالا بتلاك أو بفو نسلم يا فولي كونيما ينوي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. باسمنا وباسم الخلافة العامة للطريقة التجانية وباسم كافة أحفاد شيخنا ومولانا سيد أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه نتقدم إليكم بأسمى عبارات التهنئة بهذه المناسبة الطيبة والعظيمة والجليلة على قلوبنا جميعا. عليه التغلا أني شيخ تجاني مودم بتغلا بافوي كو كنا أو بسم الله كنا كنو نمبارا ميني أنكرمو هارونا سانغريا أبارا ينسيجي سينكا أكو أبي بلا جلين فو بارا ينا كبلا جلين فيليسيتي بارا ينا كدووك أو بلا جلين بارا ينسيجي لا سينكا. وكما تفضلتم وطلبتم منا أن نفتتح هذا المؤتمر بالدعاء ندعو الله سبحانه وتعالى أن يسدد خطاكم وأن يأخذ بيدكم وأن يجعلكم إن شاء الله نورا يهتدي به آمين. كل مسلم وكل تجاني بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم. فو أنينا لفك فو سجين أكا سجين دمنا ندوويه وسجين دمنا نألويله munkoson ala na kena yin basigi munkoson ala na kena yin gen nafaye an bela jelema akwa be ala wele ala mina ka bon ala ka kena yin ala ka basigi bla konnala kuma munu mena fo kena yin konnala ala ka kuma nu ala ku ke noroye ku do andu sukuna anga barake ni kuma nunye abe ala wele ala minyan nati ya herela bani ala fe ala kan benyu man sigi ngata nga so herela. fa amalukum لخدمة الإسلام والطريقة التجانية عمل جليل جدا وعظيم جدا، وكما نقلنا لكم تهاني الخليفة العام ننقل لكم أيضا دعاءه لكم بالتوفيق، ولذلك نقرأ لكم سورة الشرح. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بجاه القرآن العظيم وبجاه صلاة الفاتح لما أغلق. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا قد دعونا الله سبحانه وتعالى لأخونا الفاضل العالم الجليل العامل العابد هارون سنغري بالتوفيق في خير الدنيا والآخرة جميعا يا رب العالمين، وأن تأخذ بيده وبكل من وضع يده متعلقا به يا رب العالمين يا أرحم الراحمين، وأن تبارك له هذا العمل الطيب وأن تجعل مفتاحه خيرا وخاتمته خير بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم وبجاه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الفاتحة. الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق. S'il vous plaît du silence et on écoute, c'est la conférence qui commence. والخاتم لما سبق. S'il vous plaît du silence. ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم.
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Au nom d'Allah, le tout miséricordieux, le très miséricordieux. Louange à Allah qui nous a créés et qui a créé les cieux et la terre sans demander aucune aide d'une de ses créatures. Que la paix et la bénédiction d'Allah subhanahu wa ta'ala soient sur notre prophète de l'islam, Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa famille, ses compagnons et sur tous ceux qui l'ont suivi sur les droits chemins jusqu'au jour où ni la fortune, ni les parents, ni rien ne peut servir à l'homme sauf celui qui vient à Allah avec un cœur propre. Mes chers frères et sœurs en islam, je vous salue en salutation de paix, en salutation de l'islam, la salutation que Allah subhanahu wa ta'ala a utilisée pour s'adresser au prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam le jour de son ascension en lui disant ceci: Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Et pour cela, je vous dis à vous tous, Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mes chers frères et sœurs en islam, comme vous le savez, aujourd'hui est un grand jour, car dans tout lieu où on doit parler de celui à cause de qui Dieu a créé tout ce qui existe, c'est-à-dire le fils de Abdullah et de Aminata radiallahu anha, est un lieu sacré, est un lieu où sont présents les anges, est un lieu où toutes les portes sont ouvertes en ce moment entre nous et notre Créateur, Allah subhanahu wa ta'ala. Avant de rentrer dans le thème, je tiens tout d'abord à remercier le parrain de la cérémonie, le ministre des Cultes et des Affaires religieuses, qui a tout fait pour la réalisation de cette cérémonie aujourd'hui. Il a été invité à Sikasso. C'est la raison pour laquelle il n'est pas parmi nous aujourd'hui, mais il s'est fait représenter. Nous le remercions. Merci beaucoup, le ministère des Affaires religieuses et des Cultes. Mes remerciements vont à notre grand cher, le fils du Saint des Saints, le petit-fils du Saint des Saints, le petit-fils de celui qui nous a montré le chemin de l'islam, le chemin qu'on doit entamer pour retrouver Allah. Il s'agit de Cheikh Ahmad Tidiane Sharif radiallahu anhu. La présence du petit-fils de Cheikh Ahmad Tidiane ici dans cette salle est une bénédiction pour nous, j'allais dire une bénédiction pour le Mali. Je profite de l'occasion pour lui demander de prier pour le Mali, pour que notre pays retrouve la paix de Kidal à Kaï. Mes remerciements vont très sincèrement à Monsieur le ministre de l'Aménagement du territoire et de la population, mon cher frère
Sambel Diallo, merci beaucoup. Depuis 20 heures à maintenant, vous êtes ici parmi nous. Je vous remercie. Je remercie le ministre Bachili, le ministre des Domaines de l'État, pour sa présence, et le Premier ministre Moussa Mara, et sans oublier le conseiller, le chargé de mission à la présidence de la République, M. Ismaël Sako, qui représente ici le président de la République, son Excellence Ibrahim Boubacar Keïta. Mon cher frère Sako, vous avez toujours répondu à notre invitation. Merci beaucoup. Mes chers frères et sœurs en islam, ici je tiens à remercier ma maman, notre maman, Hadja Marietou Alay Moussa Almami Handou Guédé. Amina don walada kono anga shirifke denke nana cɛ min ko mɔgɔw ma ko a y'aw jogow dilan ko ala de ko ten don min na a bi k'o fɔ mɔgɔw ko k'o ti tiɲɛ ye mɔgɔw ko seli de ye tiɲɛ ye nka jogo dilan k'o ti tiɲɛ ye alors que ala y'i kira mankutu kɛ ko wa innaka la ala khulqin azim Muhammad wallahi i jogo kaɲi ala ma tanu k'a fɔ k'a bɛ seli a ma tanu k'a fɔ k'a bɛ sun a ko kira ma de k'i jogo kaɲi a don min na Sherif Usman Madani Haidara kun bɛ ka nin kuma in fɔ ni maliyɛnw kun y'a minɛ ni bolo fila ye an kun ti don dans ces difficultés voilà Sherifkɛ i bisimila. Ta présence parmi nous est une lumière pour nous. Aw bismillah, alhamdulillah. Donc, Ousmane, bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim. مولد النبي الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم. ولد الهدى فالكائنات ضياء وفم الزمان تبسم وضياء. خلق نور محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ولما تعلقت إرادة الله سبحانه وتعالى بتكوين الكائنات علوية وسفلية وبدئها بأشرف العالمين أصولا وأرفعهم في المقام. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Nous allons parler de la naissance du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Avant de parler de la naissance du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, nous allons d'abord nous demander qu'est-ce qui existait avant la création du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Dieu était-il avec d'autres créatures? Il y avait... Alors, Allah subhanahu wa ta'ala, lorsqu'il a voulu créer les créatures célestes, c'est-à-dire les créatures qui sont dans les cieux, et les créatures terrestres, il a commencé d'abord par la création du plus noble des créatures par son origine et par son rang. خلق نور محمد من صفاء بيان أنوار ذاته القدسية فدار بالقدرة وتقلب في خزائن الغيب حيث شاء الملك العلام ثم خلق منه العرش والكرسي واللوح والقلم والملائكة. الله سبحانه وتعالى تمامنا ayakanu kadam fiunda parce que follow ala dɔrɔn de kun bɛ yen danfɛn fosi kun tɛ yen fɔ ala kun b'a fɔ a yɛrɛ ma ko la ilaha illa ana tigi tɛ yen ni ne ala tɛ tigi tɛ yen ni ne ala tɛ o y'a sɔrɔ ala ma danfɛn fosi da
wala tuma mina ala aya la nyini ka danfew da ako khalaqa nura muhammadin min safai bayadi anwari zatihi alqudsiyya. Donc ale ala ay kira muhammad sallallahu alayhi wa sallam noro da ka bo ale ala yere ka noro dila ودلا أن كنت محمد صلى الله عليه وسلم كمبافو أكو أول ما خلق الله نوري ومن نوري خلق كل شيء كرم محمد صلى الله عليه وسلم كو على يدام فين فلو من دا كو وي على كرا نورو دي على كرا كنورو دي على يدام فين تودا ولا lorsque Allah subhanahu wa ta'ala a créé la lumière du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de l'éclat de sa propre lumière divine, cette lumière évolua dans les secrets de Dieu l'omniscient pendant tout le temps voulu par notre créateur Allah subhanahu wa ta'ala. Voilà kira de kan norola ala imunda tuguni alako summa khalaqa minhu al-arsha wal kursiyya wal lawha wal qalama wal malaika alako kale kira ka noro da tuma mina kira ka noro de la alako aleye okumana al kursi da miye okumana le trône ayaka okumana paleda ayaka paleda donc wal kursiya anaka chaise o koroti ko ala bisiki la ala bi chogomi dans fen fo stade donc ala yo daka tlat mamina okumana ala ye kalamuda ay kalamuda tlale okumana ala yi okumana malaikaw da ala yi lawhuda miye okumana amba fukode wala no la tablette au-delà Allah subhanahu wa ta'ala ako wa amara al-qalama an yaktuba fi al-lawhi al-maqadir al-ibada qabla khalq al-kainat bi 50,000 عام alayi okumana kalami ya maria miye kalami miye biki ka anamadenw ka latigɛw sɛbɛn 50,000 ans avant la création des créatures. Lorsque Dieu a créé la lumière du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, c'est à partir de la lumière du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qu'il a créé donc les trônes, la chaise, les anges, la tablette, la plume. Et lorsqu'il a fini de créer la plume, Allah subhanahu wa ta'ala a demandé, a ordonné à la plume d'écrire le destin de toutes les créatures 50,000 ans avant la création des créatures. C'est la raison pour laquelle Anamade ikakan kada latigela kadaka yani angana jienkono ala yanga latigeu be okumana ayube sebe. Maintenant ala tlale ola ثم خلق الجنة والنار والحجب والكواكب والسماوات والأرضين أكمنا على تلالين كأنا مدون كلا تجيو سبع Dieu maintenant a créé le paradis ay argineda ala tlalola il a créé l'enfer. Et après la création donc de l'enfer, Dieu a créé les planètes, les cieux et la terre, le monde animal, les montagnes, les eaux, l'air et le temps. Tout ça, c'est avant qu'Allah subhanahu wa ta'ala crée notre père Adam. Dieu a commencé par la création de la lumière du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, et cette lumière est à partir de sa lumière Allah subhanahu wa ta'ala lui-même. وأقر بتوحيده نور محمد عليه وآله الصلاة والسلام ثم خلق أرواح النبيين والصديقين والشهداء والصالحين
من درة بهجة أنوار ذاته المصطفوية. Au-delà, ala kelen kanin danfen nuda nya fa wonyana Dieu yana ka danfen da akumba fo ko la ilaha illa ana akumba yere tanu nga danfen kunta bulu min batanu mena a kelen ka alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam noroda na ko la ilaha illa ana kira ka noro ba jabi ka fo ko la ilaha illa anta tigite ni e alate wala kira Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a reconnu et attesta l'unicité de son créateur qui créa aussi les âmes des prophètes. Donc tumamina ala ko kira Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko la ilaha illa anta ala ye okumana kira sanuma kan niunda les âmes donc des prophètes, des véridiques, des martyrs et des saints à partir de l'éclat de sa lumière divine. Kira kan noro bora ala de kan noro la nga nabi nyumaw ani ala kan ma nyumaw ulu kan noro bora kira de kan noro la. فهو قمر والكل حوله كواكب عظام ثم جمع الله الأنبياء في حضرة قدسه وسطعت عليهم الأنوار المحمدية فقالوا ربنا من غشينا نوره فقال هذا نور محمد الذي هو لكم عقد نظام إن آمنتم به جعلتكم أنبياء فقالوا آمنا به وصدقنا برسالته الحنيفية فلما أقروا بذلك قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. Lorsque Allah subhanahu wa ta'ala a créé donc les lumières, lorsque Allah subhanahu wa ta'ala a créé les âmes des prophètes, des véridiques et des saints, alors Dieu a mis la lumière du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam au-dessus donc des âmes des prophètes, des véridiques et des shuhada. Et les âmes des prophètes disent à Allah, Man ghashina nuru, Dieu, nous sommes sous la lumière de qui? Ambika jonde ka noro jukoro. Wadela faqal ala yujabi ko hadha nuru Muhammadin alladhi huwa lakum aqdu nizamin. Ako kirawma ko nié Okumara Dieu affirma que c'est la lumière de Muhammad en promettant à quiconque d'entre eux qui aura foi en lui d'être du nombre des prophètes. Ils dirent tous alors qu'ils le croiront et suivront son message. Après cette profession de foi, Dieu leur demanda d'en être témoins. Donc, mi nabi nyuma ko alama ko ni noro jumede ala ko ma ko ni yekira Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kan noro de naw darala naw tugurala naw tlena aka donc a fo ko mbaw ke nabi nyuma yi. Et après cette profession de foi, Dieu leur demanda d'en être témoins. خلق آدم عليه السلام وحواء وقصتهما ولما خلق الله سبحانه وتعالى آدم من طين وتكاملت أوصافه البشرية أمر الروح أن تدخل في جسده فمكثت في رأسه 100 عام وفي صدره 100 عام وفي قدمه 100 عام. Sisan kira ka noro bora yɔrɔ min na an y'o dɔn sisan. Kira ka noro bora ala ye danfɛn fɔlɔ jumɛn de da fɔlɔ jama. Danfɛn fɔlɔ ala ka danfɛn min da o fɔlɔ kɛra jɔn de ye. O kɛra jɔn de ye. Bon danfɛn tɔw olu bɔra jɔn de la. Bon a dɔw y'a sɔrɔ ala k'u ma adama da. C'est-à-dire que ala ye niw da nga ala k'u ma farisogo da. Sisan ala bina adamaden yɛrɛ a bina adamaden ɲɛnamaya k'a kɛ adamaden ye. O de la ala ye adamaden da. Quand Dieu a créé Adam à partir de l'argile en lui donnant toutes ses caractéristiques humaines, Dieu a ordonné à l'esprit
d'intégrer son corps. 100 ans. 100 ans, l'esprit se logea dans sa tête. 100 ans, l'esprit se logea dans sa poitrine. Et 100 ans, l'esprit se logea dans les pieds. Et Dieu mit ensuite la lumière du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam au niveau de son dos. Ala kelen ka adama da sisan. Ala ikira Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ka norota ka bla okmana anfa adama kola. Donc kira Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aka noro kele anfa adama kola o noro bidibibo anfa adama ka nyedala. Abi briye kosobe aka noro ani an taw ka noro ti keleye wote akar mo bari. Donc au delà kira Muhammad sallallahu alayhi wa sallam koson o noro koson alay malaika wi ya maria ku ka sujudu ke adamay malaika o bele jelen yi sujudu ke adamay illa iblisa fo iblisa o kumana o koson alay iblisa danga o kumana ka ke jahannama den khalqu hawa. ثم خلق الله تعالى حواء منه وهو نائم فلما استيقظ من نومه ورآها جالسة على كرسي من المعادن الذهبية رام القرب منها. آدم داني كوفي آدم كاتوس نغولا علي حواء ودا أنبا حواء رضي الله عنها أيادا à partir ay hawa da kabo galgala on dit galgala no mo ko nga bamana kan fo amna fo ni ala sona ni min bora la antina la kale. Donc voilà ka sigi 16 kan sur une chaise en or hawa ku sigilen do 16 min kan ala kelen ka da akun sigilen do 16 min kan 16 dilana ala dilani sanude an fa adam a wulle sina wala ay muso nyanaman do de yi muso en ceka en kosobe muso e princesse de e okumana odela sisa Adam a kelen ka muso ye a ko k'a bi maga an ba Hawa la malakaw kama ya Adam ala Muhammadin wa ali Muhammad Allahu akbar 3 مرات وفي رواية 20 مرة. malakaw kama ko ya Adam ni bi fɛ furu ka daga eni ni muso in kɛ o ko an تصلي على محمد بن عبد الله 3 مرات وفي رواية 20 مرة ko ni bi fɛ ala ka furu sabati eni Hawa uke fi ka salatu de kɛ ya famiya fi ka solli kira de la siɲɛ 3 ou bien siɲɛ 20. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Au-delà, enfin Adam ayi salatu kɛ ka ɲɛsin kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma. Ala ko ako inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu
sallu alayhi wa sallimu tasliman. Alati seli, alati sun. Nga bato dobe alako bato ke. Kadaka alako kale naka malekaw ko bi solli kiraka. Ka ba nyini mu'minu fe ko ka solli kiraka. Alako mu'minu ala ma fa ko silamaw de. Kadaka mogo ibise ka ke silamaye ka soro ite mu'mini ye. Nin kuma yin bi mogo kabakoya. Kurana jigine ka ban ala bi mogo nani de wele kurana kono o yi mogo kabakoya kosobe ala bi kanto mogo ma kurana kono ya ayyuhalladhina amanu aw minu dara alala ka sura do da ko suratul mu'minun ala ba fa ya ayyuhal kafirun he aw kafiru o kuma na ka sura do da ko suratul kafirun ala ba fa ko ya ayyuhan nabiyyu ala bi kira wele ka sura do da ko suratul nabi ala ba fa ko ya ayyuhal munafiqu ala bu wele o kuma na ka sura do da qur'ana kono ko suratul munafiqun mogo willa kata ala kara muhammad sallallahu alaihi wasallam fe o ko kira muhammad sallallahu alaihi wasallam ma ku yi kabako do de qur'ana kono ko ala bi mu'minu wele ulu bi mu'minu don ala bi kafiru wele ulu bi kafiru don ala bi kira wele ulu bi kira don nga ala bi munafiqu wele jonde munafiqu yi o yode fo kira muhammad sallallahu alaihi wasallam ko an bi fede ka don joye munafiki ka daka nanyi mu'mini an ba don nanyi kira an ba don nanyi okmana kafir fana an ba don nga munafiqu yi jonde kira muhammad sallallahu alaihi wasallam akuma munafiki femi mi fen saba fawye akele wo kele nawya yi anamadena aka don ka foko munafiqu do billahi hal nasara alkaba kono billahi aga don ka foko munafiqu de do wa bi do jahannama min kono al kafiriti do jahannama kono kirako sallallahu alaihi wasallam ako munafiqu na kumana abe garontige numuke bi garontige de numuke mana kuma abe garontige kirako nawyo ye mugo mugola aka don ka foko numude do aka don ka foko munafiqu de do aflana kira muhammad sallallahu alaihi wasallam ko na yilaidu ta iye aba boroto donc ala ko kira uti ma jigitige ko mu'minu uti ma jigitige aka don ka foko al kafiriti ma jigitige ni yayi mugo abi layduta walaydu atatime billahi aya donc ko munafiqu de do ay wule ka ba kerefe sigatala mugo nay layduta iye laydui amateme ateme sirafe adon ka foko munafiqu de do wuli ka ba kerefe wa abido jahannama min kono ali kafiruti do jahannama kono asabana kira muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ni darala abi janfa anga carte kono ni yanga mogo sobe de ni misira alanye dongo do abi misiri kono atara maka siyan saba ne ka wa mugan bembulu mbota ko kalfama ni mago sera ma domina mba nyina fe wala i mago sera ma domina ibina ikadana mogo fe ko mogo binga warla aba fi nyana ko a ibi haketo wari nyado musaka dola donc ayi janfa mogo ni yayi abi anama den janfa aka donc ka foko munafiqu don billahi mu'minte mu'miniti ma janfa wa kirawti ma janfa wa al kafiri nyumanti ma janfa kafiri min ko ala rete nyen kale ala lati ma janfa munafiqu dibe anama den janfa donc anama den ni kera munafiqu ye alati here dima jiyen kono wa alati here dima lahara wadala anama de ikaka nga ke mal la diriye ni bi se ka fe min ke o layduta ni ti se ka fe min ke kano layduta
ni adamaden y'a ka danaya ta k'a da i la i sa n'o ye i jija i kana janfa ni adamaden y'a ka gundo ta k'a f'i ɲɛna i jija gundo in a kana bɔ kɛnɛma don dɔ la an kuntigi muhammad sallallahu alaihi wasallam jibrila nana ka kuma dɔ fɔ a ɲɛna kira y'a ka sahabaw wele abubakar siddiq usman bin affan umar bin khattab aliyu ibn abi talib ani an ba aisha radiyallahu anha wala a y'u wele ka gundo kuma in f'u ɲɛna a ko a y'aw jija kuma in mɔgɔ wɛrɛ ka n'a mɛn nka dugu jɛra maka bɛɛ y'i kuma in mɛn kuma in jɔn de y'a fɔ kira dimina sallallahu alaihi wasallam a ye an ba aisha radiyallahu anha a y'a wele a ko ne furumuso sanuma ne b'i dɔn n b'a dɔn e ti sɔn ka n ka kan ta labɔ kɛnɛ ma nka fort possible a ka kɛ soit i fa abubakar sidiq omar usman ou bien aliyu ibn abi talib o de la aisha ta ko n furukɛ sanuma ne fa abubakar sidiq n bɛ min dɔn ani omar usman ani aliyu billahi n tɛ se k'i janfa k'i ka kumakan ta k'a labɔ u tɛ se k'o k'i la anw musow n'an kɔntana kosɛbɛ c'est possible que k'an to baro kɔnɔ n bɛ se k'a fɔ k'a sɔrɔ n ma bɔ a kalama peut-être que ne de y'a fɔ sinon tɔw m'a fɔ dɛ kira ye aisha ta labɔ kɛnɛma ka abubakar sidiq wele ko kuma kelen f'o ɲɛna abubakar sidiq ko ne denmuso aisha ani usman ani omar billahi ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam ninnu tɛ se k'i janfa i b'a sɔrɔ ne kun bɛ sinɔgɔ de la k'an to sinɔgɔ kɔnɔ n ye nin kuma in fɔ n muso y'a mɛn a bɔra ni kuma in ye kɛnɛ ma nka sinon ninnu tɛ se k'i janfa dɛ kira ko abubakar sidiq ka bɔ o bɔra kira ye omar wele ka na kira ko omar ne b'i dɔn ka d'a kan ala yɛrɛ ko k'a bɛ maloya i ma donc ala bɛ maloya maa min ma o tɛ se ka maa janfa nka ne kɔni sikalen don n ka sahaba ninnu kan ani n furumuso est ce que olu de bɛ kuma in labɔ kɛnɛ ma omar k'a ma ko ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam ninnu tɛ se k'i janfa i b'a sɔrɔ ne de y'a fɔ k'a sɔrɔ n ma bɔ a kalama sinon ninnu tɛ se wa o bɛɛ y'a fɔ o cogoya de la wala ala y'o kɛ de k'a yira la k'a fɔ a ka sahabaw u ti bɔ a kɔ a ka sahabaw u t'a janfa donc o de la adamaden ni adamaden y'a ka gundo ta k'a f'i ɲɛna a ye juru de don i kana an ka jamana in kɔnɔ bi fɛn min b'a kɔnɔ c'est très très dangereux mɔgɔ lagosili galon n'u ye galon dilan k'a da i la n'i ma farati i yɛrɛ b'i da a la galon min dara e de la dɛ nka i yɛrɛ b'i da a la jango mɔgɔ wɛrɛ an bɛ ka ɲina fɛn min b'an kɔ an bɛ yɔrɔ min na bi jamana in kɔnɔ farafarali o tɛ jamana in jɔ ɲɔgɔn kɛlɛ o tɛ jamana in jɔ ɲɔgɔn hasidiya o tɛ jamana in jɔ ɲɔgɔn dɔya o tɛ jamana in jɔ jamana min kɔnɔ bi bi in na maabaw bɛɛ mɔgɔ laadiriw bɛɛ u bɛɛ bi ka don u ka sow kɔnɔ ka dogo walasa kuma dɔ ka na fɔ u kan walasa dɔ ka n'u dɔgɔya tiɲɛ yɛrɛ fɔli bi jamana kɔnɔ a bɛ mɔgɔ kamana gan n'i k'i bɛ tiɲɛ fɔ jamana in kɔnɔ bi n ye n kale ala la i b'i miiri ka caya ka sɔrɔ ka kuma parce que i mana kuma o kuma fɔ o bɛ taa ka yɛlɛma jamana in a ka kan ni bɛn de ye ɲɔgɔn lagosi bi jamana o jamana la o jamana in ala ti bɛn sabati o jamana kɔnɔ wa ala ti hɛrɛ jigi o jamana kɔnɔ
kalanden n'i y'i karamɔgɔ ye a boɲɛ duguden n'i ye dugutigi ye a boɲɛ kana dɔgɔya n'i y'i fa fulan ye i k'a boɲɛ n'i y'i ba fulan ye i k'a boɲɛ n'i ye faaman ye i k'a boɲɛ faamaya Ala de b'a di adamaden ma qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir sadaqallahu alazim. Masaya ati bɔ adamaden yɔrɔ ni masaya kun bi bɔ adamaden yɔrɔ billahi Donald Trump kun tɛ kɛ président ye. An ka Serifukɛ fɛ ka sira ɲini yan'a ka sira ɲini an bɛ na kuma continuer dɔɔni mais an b'a d'a ma a bɛ dugawu k'a ye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A'udhu billahi min sharri shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsir ila yaumiddin amin. Pada astaylu zikri khairan rabbi ishrah sadri wa yassir al-amru wa ala uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ambi ala tanu kala fo kala walima do kala barkada asidi ni ala Allah subhanahu wa ta'ala to barkamai akisin ne ma chama nyine ako ke dambe on la soire maka no Muhammadu alayhi salatu wa salam ani asodi nge san mo bela jila na ka sahaba mo bela jile o ko fe ka o bela jile fo ni islamia ka foli no di assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ola ne okumo konna la kuma janti ambulo akila sigi kuye mi a ñew fora kaba dore foyti ambulo ni kenen kono ka bonya sigi bonya dibagaw ma amma ale ala ka dine to wala mbi foli folo an karamɔgɔ minnu bi kene kono ya ka foli folo an fala no e Ustaz Kalabu Haidara ye ka fo kelen kono ya danti foli mina kala ba kan karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo an ka jamana maba minnu bi an fɛ ya cɛ fara muso ka denmisɛn fara maakɔrɔ ka k'aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na o kɔfɛ ka an balimakɛ fo n'o ye Ustaz Harun Sangare k'a fo danti foli min na a bɛ cɛsiri min na Ala ka diinɛ tɔgɔ la a bɛ cɛsiri min na silamɛya tɔgɔ la jamana in kɔnɔ an b'a fo o la danti foli min na o la su in na an sera yan an ma se yan basi la kuma bɛɛ lajɛlen b'a kalama an bɛ an kuntigi Muhamadu alayhi salatu wa salam ale ka naissance an b'o hukumu de kɔnɔna la n'o ye a ka mawuludu ye anniversaire an b'o hukumu de kɔnɔna la dɔrɔn a kan ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen wasa Ala de ko Muhammad nous t'avons seulement envoyé comme une miséricorde dans le monde Ala de ko kuranɛ kɔnɔna la Muhammadu ne ma e ci foyi kama fo n'a kɛra danfɛn bɛɛ lajɛlen ka nɛɛma sɔrɔ ye ka fara jinɛ adamadenw ani baganw kan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɛɛma sɔrɔ cogo min na o la hukumu kɔnɔna la Ala sɔnna a ma anw bɛ o nɛɛma barika la anw bɛ o nɛɛma an b'o hɛrɛ de hukumu kɔnɔna la o la an bɛna Ala bonya masigi a sɔnna ka kira min di a ma n'o ye Muhamadu Mustafa ye an bɛna Ala fo o la ka Ala barikada su in na an filɛ hukumu de kɔnɔna la o la an ti kuma janya an bɛ kuma segi an karamɔgɔ ma an bɛ kuma segi Ustaz Sangare ma a ka tɛmɛ ni a ka comment dire conférence tɔ ye an bɛ hakɛto ɲini jama fɛ ni Ala sɔnna a ma ka dugawu ɲini aw fɛ ka dugawu kɛ aw ye an b'a ɲini Ala fɛ an ka jamana ye Ala ka hɛrɛ k'a ye jamana in den Ala k'o bɛn Ala ka bɛn sabati an ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka kelenya sabati an ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka labanko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an sago di an ma kira n'a somɔgɔw kama sɔlala rasul karim wa salamu alaikum wa rahmatullah. O la an bɛ an ka karamɔgɔkɛ fo an'an ka Serifukɛ o denw bi yan min ye Sheikh Munir Haidara Segu o denw sera kɛnɛ kan alhamdulilahi rabbil alamin nɔrɔ farala nɔrɔ kan ka d'a kan ninnu mɔkɛw o bɔkolow n'u ko ya Allah Ala b'a fɔ u ma ko naam c'est à dire que n'u ye fɛn fɛn fɔ Ala ye Ala b'a kɛ aw bisimila Serifukɛ naam. نجاة عبد الله والد النبي صلى الله عليه وآله وسلم فلما كملت أولاد عبد المطلب 10 أمر بوفاء نذره في النوم فلما أصبح ذبح شاة وأطعمها للفقراء في الحرم فقيل له ليس هذا المراد فلما أصبح ذبح بعيرا وأطعمه للفقراء والمساكين والأيتام فقيل له ليس هذا المراد
فقال وما المراد؟ قيل أن تذبح واحدا من أولادك العشرة. فلما أصبح قص على أولاده ما وقع له في المنام، فقالوا له نحن لك مطيعون ولأمرك سامعون، افعل ما شئت. إن شاء الله. أيوة الحمد لله رب العالمين. pour que ka yira wala jelatige kono fosi te min kan nogo ala yoro ni bi fen fen ñini i ka don ka fo ala ti foyi ke nogoya la an kuntigi muhammad sallallahu alaihi wasallam a nali jiyen kono a ma nogoya a nalen fana ma nogoya. kɛnɛ nunu kuncɛra nisɔdiya kɔnɔna la bamɛnba fara fo ka maaw jɔ da la. duwawu kɛra jamana ye jamanadenw ye an'an dafɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen walasa jamana in bɛ gwɛlɛya min kɔnɔ a bɛ lajarabili min kɔnɔ nin waati na ala ka a tɛmɛ an kan hɛrɛ la wa ala ka san nataw fana yira an na. duwawu minnu kɛra kɛnɛ in kɔnɔna la an bɛ alaw taala deli duwawu in ala ka jaabi an bɛɛ lajɛlen jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan. an bɛ alaw taala deli ala ka san nataw fana yira an na ala ka sigi ɲɔgɔn caman wɛrɛ yira an na. wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.